sigatala bawanyare chene muso demsani mabakoro aketujini amboke aufe okumana saminyi awaikado kunofuni ambedo akono ni watina kunofuni chamambe ambulukoro nyoka cha wugula ndoko minya awaikado ambe kunofuni kunfolo min nambata abibo sebengono sebe min nangwa makuru nouvelle horizon ade kumambe abara taikado kafo minyi awa Mahamman Touré ale de fasiri turekodi ale de aboka bin ajira ka fo minye awaikado shogel okokala maiga ni ale kofo aunga premier ministre awaikado ibe okofo odongo minye nyamanya na kerengere ni ala Nations Unies shogel kokala maiga ay bulungono ni shi awaikado franzima kaseka awaika e kwada franzi kwala ode strategala minya kuma koni asebakoro chayambe Mahamman Touré ale nyefoli kanye ako shogel ajira ka fo ko ale bi fe nyama ka bwa kala Jema ka do ande me ba minum be ba be fe ka fom ya fo ale koni awaikado kuma la silai ale chidi ale awaikado chikaunde la si nyema ko fom ya ode be usa ko so be bala te ka do ka fo ni jetemineke e ba ka fo minye jamana kono du nyere do be awaikado ani nyema do konu kembe ka shogel ka se bakoro gushi be ka la gushi fam befe do werete minye awaikado ay kuma ka minum vo awaikado odongo na shozini awaikado keneka docteur shogel ko kala maiga ya jira ka fo ko minya awaikado aleko ni chika ndidi chika mimbe no bora awaikado jamana nyama da jamana nyama erefa na chika minsoro awaikado jamana kono diunda chika nununde farala nywanga kata di kuma le shogel awaikado ale kungulu kana laje faso di ungal laje jamana nyama awaikado ukal laje kwali bi feka nyama bela jere la fomya maliko no ani maliko ka mali de me badje kulu be ka do ka fo awaikado ale kuma la silai kuma minno sira akana ke mo nyina ka fo ale kele shogel ka kuma du ma bora le de kono ka lase chidi kan bora awaikado jamana transition nyama bad yoro ka lase aka lase faso di unga chikandu min na fora ko aka lase awaikado Nations Unies sabu awaikado yende alase wala si kuma defana o wati wazirika ba akwa unga premier ministry shogel ko kala maiga ma chama mbi kerengere ni ala malien jugu olu wulile do kala gushi gundi dole ba ye kuma ka minumvo awaikado odongo assemblée générale des Nations Unies awaikado o keneka shogel ye diskuru mimbo ajira ka foko awaikado kuna wulu kumadu kuna wulu minni asira unga malibama wulu minna be haka jafara fina bela jili na bo kofo akode strategala shogel awaikado wati mina abina ka bo franzi awaikado akakuma kai minna folifle anyefo sigatala ay francis sabakoro joshukui sabu awaikado abenete nazaro uma ubila mayengembe bafo ko jegeji boninja kuma tonga ko irizo be kelimbe ka antenu lawuli ushilibe ka churu fambefe shugel ka demisione shugel ka taka bui shugel yan toro bebe ki tafo ga bela jile foso deunga fumya nazaro nuka antenu do minumbe ka awaikado jugo ya sinzi nga jamana bayingono adirika ba akoni jetemeleke shugel ye kuma dobo kuma ingonna na oyere koni kembe bafo ko aye biende turu nazaro la kerengere ne yala abando en plein vol o kodo awma ka awun ye kando pangulu kono o ye feyin femi na ma ben nanzara mo chugushila minye awekado premier ministre jongo ala akumana barka ni yera fana bi fe ka taga chugu mina awekado ayo fana nyefo o de strategala minya awekado franjo o ka mado be nanzara kumana nanzara o ka mado kumana aya jira ka foko dugu mina uluka shurashi baduru be dugu mina wulika joni chesuru be ka ke blende o be ka shurus fambefe ananyo kona chama joni bi se ka foko be ni kuma imbuida ni ka fo Florence Parly awekado ministre des armées françaises ale de o kuma boko bi akoni ala je awunga chef de gouvernement akoni yisi kosobe ka awekado minye kuma kanunu ko fo kunyeshi akwa yereka kuma kaunte faso de ngo kuma kando chefu mimbe anguna binu ya awekado dugule asimi onzo nega aya asimi awekado kwa lede ka chikando kiriki ko atiko shugel ko kala maiga akodi ayeni ngmami fo Nations Unies keneka ngo ala awekado minye transition awekado ka kuma do sabu transition na be mission mina o de bolin fleka bi ko de strategela minye goita wati mi asigi na kana goita ya bismillah goita kelenga bismillah ashimi awekado shugel boli ayajira ka fo ko sigate mina halibi anganga nteka o de di nyoma anganga do dakelefe ka bo dakelefe ki na fo hadama de kuturu kele ni do yije sigata li bike matoy anyo fomya ta ala fe minye nyini fe awekado abike awumbulo soro fe ye patrika ba ko ti dore ko ni yiko inda ka laje ka shugel yere ka kuma tukul laje ka shugel tabulu laje siga tembi na furno ya soro banga ye be mamina yelma ni mamin be ni hakli juru chadi den note iba fom ya facilement yoro ni kele ka foko premier ministre anaka jamana nyama no ye president minya awekado dugule ashimi ke kado ka fo complicité bu ni nywanje be ani kelenya bu ni nywanje wa ko ere sinjini be uni nywanje patrika ba ko
a ko premier ministre tɛ mina fo k'a sa hali ni ye sanu da tɛgɛ min ye away ka dɔ a ti fili fiyewu ka taa kuma bɔ a da yɛlɛma ka taa away ka dɔ ku kɛ kosɛbɛ min bɛ ni away ka dɔ o ma tɛmɛ jamana ɲɛma fɛ sabu bandaw kɛra cogo min ani ka dɔ a ka cɛ dɔ in n'o y'a ka premier ministre Bamukuta o kɛra cogo min o ma dogo maa si la a ko de kama maa caman bɛ yen kɔni y'a fɔ siga t'a la Choguel Kokala Mayiga n'a ye kuma o kuma bɔ a da n'a bi fɛn o fɛn min fɔ away ka dɔ k'a fɔ ani cɛ dɔ burankɛ u ka bɛnkan don u bɛ ɲɔgɔn galama siga foyi den kelen o ta a ko min ye nin ko ye Choguel b'a dɔn n'a ye filila away ka dɔ i n'a fɔ away ka dɔ tɔw y'a kɛ cogo min a fana laban elle ni c'est tout c'est fini o y'a ka transition ko o y'o bannen parce que b'a ko a ko Choguel Kokala Mayiga bisa français wulilen don nazaraw n'u ka antenne gosili bɛ fan bɛɛ fɛ Nations Unies u bɛ ka fɛnw ta k'olu ɲɛfɔ ka sɔrɔ away ka dɔ ala de bi tiɲɛ dɔn Choguel ye min fɔ wulibali don a tɛ wuli tori tɛgɛ don wa hali sini anw ko Choguel anw ko Asimi anw ko Ba Maliba parce que filɛ tɔgɔ min ye Mahamani Touré a ka bidon bɔli i bonya b'a la Choguel ko fasodenw bɛɛ Asimi ka cikan don wa cikan in bɔra fasodenw bɛɛ de filɛ Mahamani Touré Nouvelle Horizon ka bidon bɔli i bonya b'a la ɲɛma mun ye Nouvelle Horizon ma foli a bɛ taa ni k'u sɛgɛrɛ ne ye Nouvelle Horizon ne y'a bila Nouvelle Horizon kelen ne ba a sama ka gɛrɛnna mun ye Tuguna Traoré ale de kumalen o don a ko mun ye français ka ministre mun bɛ yen n'an ka ma ko Florence Parly a parla zen na dɛ a ye babali kɛ ni ka ɲɛsin jamana in ma a ma pari nin bɛ pari wa nin tɛ pari yɛrɛ parili in kɔni dara la dɔrɔn n'o tɛ a tɛ pari a bɛ maquillage kɛ koyi maa si ɲɛ tɛ nin ka maquillage la talonniw b'a sen na fo n'u yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn ye n'o tɛ nin tɛ fu ye bisimila Fatirike ba mun ye Tuguna Traoré a ko mun ye Florence Parly ale de ye ministre ye ministre mun ne a bɛ mun ye farasi kɛlɛkɛcɛw fo ka taa fara mun ye u ka maramafɛn ko ma ale de b'o bɛɛ lajɛlen kɔni ko o ɲɛnabɔ a ko an bɛ don min n'a fɔ ko bi ne Mali kɔni ye bolodi ɲɔgɔnya tɛmɛ ani Irilaka ninnu cɛ ko siga foyi t'a la mun ye communauté internationale o kun bɛ dɛmɛ mun ta k'an sɛgɛrɛ ko o dɛmɛ ko o bɛ jɔ a fo k'a dabila mun ye Tuguna Traoré a y'a yira k'a fɔ n'o o dɛmɛ ko a jɔra maa minnu bɛ jamana ɲɛmaya la bi n'o bɛ Asimi Goïta fo ka taa fara mun ye Choguel Kokala Mayiga kan fɛɛrɛ jumɛn de tigɛlen don u bolo communauté internationale min sen bɔ dingɛ mun da la dingɛ in a bɛ se ka datugu cogo min na a ko ɲininkali to min ko a bɛ sigi Fatirike ba mun ye Tuguna Traoré a ko an bɛ don min i n'a fɔ bi a dugulen tɛ maliden si la k'a fɔ ko mun ye waati kɔni a ka gɛlɛn fo k'a fɔ ko a ka gɛlɛn a dugulen tɛ maliden si la lakanabaliya o ɲɔɲɛlen no anw fɛ yan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na i b'a ye k'a fɔ ko mun ye attaque de bɛ taa ni ka anw ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ mun ye population civile maa tɛ to mun ye tiɲɛni caman ko o bɛɛ lajɛlen bɛ jamana in kɔnɔ an bɛ don min i n'a fɔ ko bi mun ye Tuguna Traoré a ko an bɛ don min i n'a fɔ ko bi an ka jamana kɔnɔna la maliden caman de bɛ hali dumuni mun na a bɛ dun siɲɛ 3 tile kɔnɔ o sɔrɔli ko a ka gɛlɛn fo k'a fɔ ko a ka gɛlɛn sabu kɛ mun ye musaka tɛgɛ ye o bɛɛ la tilemɔgɔ ka bɔ yen ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ mun ye syndicat jɛkulu ye olu b'u ka gɛrɛfu la o bɔlen kɔfɛ mun ye société civile maaw olu caman fana bɛ u dusukun tɔɔrɔlen nin waati na a ka ja fo ka taa bila mun ye politique maaw la politique maa minnu y'a yira k'a fɔ ko transition in daminɛ ni bi cɛ k'olu t'a dɔn ko a bɛ ka taa taabolo min kɔni o kan Fatirike ba mun ye Tuguna Traoré a ko an bɛ taabolo min na bi an bɛna bɔ nin kɔnɔ cogo ji mun ye Tuguna Traoré ale de kuma le Nouvelle Horizon o kɔnɔna o la a ko Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔna la a bɛ nin na waati nin bɔ wa o n'a ta bɛɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye communauté internationale o ka dɛmɛ kɔni o bɛ ta ka an sɛgɛrɛ n'a nana fɔ ko anw bolo bɛna bɔ mun ye communauté internationale ale ka dɛmɛ la Fatirike ba ka fɔ la a ko baara ko a bɛ gɛlɛya fo k'a fɔ ko a bɛ gɛlɛya nka n'a ta bɛɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko an ka jamana faamaw waati na u kɔni kɛlen bɛ k'u disi k'a da communauté internationale disi dilan hali ne y'a sɔrɔ an bɛ gɛlɛya o de kɔnɔna la ɲɛma Fatirike ba mun ye Tuguna Traoré a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kabini waati mun na nin kɔrɔfɔ in n'a bɔra Florence Parly a da kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ni anw ye bolodi ɲɔgɔnya o tɛmɛ an ye Irisiw ka kɛlɛkɛcɛ ninnu cɛ n'a bɛ Wagner ko fɔ ko communauté internationale ko ka dɛmɛ ko a bɛ bɔ anw yɔrɔ ko communauté internationale ko tɛna dɛmɛ ta ni ka an sɛgɛrɛ Fatirike ba Tuguna Traoré a ko waati mun na kɔrɔfɔ in kɔni a fɔra maliden caman de sigilen bɛ nin waati in na ni k'i bolo kɔni ka a da i da kɔrɔ
tuguna atrawle akoni ya temna ka laje ibena ka foko surasu siga foita la uli de be fanga ola ona tabe muye jamana kono don ko ko be jamana kono don na ko ma chama ya temna ka laje alilla kana baliya buna ku yela keneka ko anyete yele mali chama na akonna ko fatike baga fola akoko ate kle saba kle fla ko muye ataki obe taninga anga ma ko ni ko osegere muye tuguna atrawle akonna mborai na anana soro bulu soro la no ko fora abe musaka abe na folo mugu abe mugu de abo kofo ko ibe na ka fo maliden chama ni bebi ube ni ngana fenkala man ko ni ka ata abini ka fo muye na folo abe don kesu kono ga ma chama ira ka fo na folo abe ka bara mun ke olu konta aketo do ko sobe fataka ba fola akono borai muye fo ka ta fara munye dum fanka no be balo ko fo sanga ni wati bala dilna do de biga faro oka malo tulu aka ja fo ka ta bla dum fan chama na shedongo do do be fara ni bela jile oka fataka ba muye toguna atrawle akoy ni ngali tomi ore be sisam nama ya ka fo ko communauté internationale ko olu be na ko de me bela jile ntiga jamana ina ansi Florence Parlia photo na no manya ka fo ko akira feren dabali jumane tigalendo transition ma fe nwati na munye communauté internationale abini sembo digam dala digam ka absega datukutum na fataka ba muye toguna atrawle albi ayira ka fo ko amma jamana aba sensa mara kono kabili san 2012 andesen lo ka bo okonna ula ko mi communauté internationale ko bena songa tugo France ko wa akani koro foina otison ningal kon tobi beta tugo afra so mara na ka bon nouvelle orzo okonna la tokna atrawle ale kalim galatike bunya obala ndo awekado uko wulu abikule ngaikado atidogo job ali she abwa la karawani pass min ya awekado nazaro anga na nywan nege jongo ala faso diun awekado siranye tnye nga anga do banga siranye anga njija anga njwanjoro ko sai kelende de kelempe ayi jay bisa mi jay bisa sigata la imana ke fofemi ibisa sigata la nga ibi jija de ikasa satuko nyumana ko yafumu mam mesa sino te sabiu sika fo itala donc problème est bien nanzara ko ni popa poi anye bien de turula ça fait anye ko de ke o masigi na ye kafo ko o abi soro mimbe se ka ninge donc bi o be wo chirila wo chimbe se ka kunja ni minyi fa so di on ga don dakele fe bo dakele fe neni ala chuba tanga dabadama atete bokao nunu tira tawro shinonte communauté internationale de te ko re ati tayro shinni awte mbo fie koy usronenu sata ubi sabolo ta ubi bolo wa mali ni ala sona ma abijo wa bitoi kosebe donc anga na mawla meminu be de sogale a parler de publicité ta bota isa ka ujimnu ka ning c'est pas la peine quoi yesu ça va kon tout ça allez tout donc ça dire non tout inteo il faut que achimi ni sogale nunu il faut qu'il s'assume abana fem ba la pele jamana bijo ambo de no fe abana o ka blu kura fem ba la pele vraiment nous c'est la solution mais sur ko soro nyama soro sifa anga tiempo démocratie vraiment il faut que démocratie fa parce que ko imbi chuko mina bi vraiment akuma ka chade mamunu ma pubo chula no ma furainu la atinya na bode dumi atenga atla sigibia dumi na sigibia ata sigibia dumi akasira tu ka ko lo ko ya ka fo pia te pia ndeye ubado ubi dumi ado ukafo yande ko imbi chuko mina ya ube jamana ashimi kuna note ashimi yere u yere badon abana ubado ne politicien ni jonu be anguna wari mugu be na ku ka watu toy wari mugu be shuru n'importe comment e shuru anga avion mana anana eliko mana unana akera be ma e jabara ulawa be eliko unana kat ukundani iri la ka abora e atuna ya alors quand on est ndo fe e di wa mbe min fiye mbena fasiri min vo ala me kosobe ndo minye awikado soirée bongoko wula temeni ale soirée bongoko okuma mbe kodi Emmanuel Macoroni ikado kafo minya shogal ko kala mayga yakuma min vo Nations Unies o keneka ko Emmanuel Macoroni ko afana kuma na Emmanuel Macoro ikado kafo situation mimbe awumbara anga jabana bayengono kerengena ne yala anga premier ministre awikado shogal ko kala mayga atara min vo Nations Unies keneka no e faso de unga chikai faso de famba ikado kafo mali de medje kulu folo mimbe no be anga baraka nyugo ko fo no be France ko fo France ikado ka fo awikado anu ni nyanje bi akembe awikado juru samani tai ndogo alaba abisonga tige ni jamake akodi sera tigela minya awikado premier ministre ka déclaration ay minga 66e assemblée générale des Nations Unies New York akikado ka fo o ko kembe sababu yede akosabu
anw bɛ kuma nka min ye nanzaraw ye n'o bɛ faransi ko fɔ y'a ko tɔ kɛ sa contre attaque yɛrɛ dama tɛ koyi doyama yɛrɛ awɔ i k'a dɔn nanzaraw o bilen u bɛ k'o ta k'o ɲɛsin anw ma sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn nin ko in bɛɛ lajɛlen faransiw ɲɛ b'a la cogo min olu bɛ ka wulikajɔ min kɛ ani cɛsiri min kɛ ka ɲɛsin Mali ma suma ko o dugumajɛ maa ka sɔrɔ min kɛra anw ka premier ministre min bɛna ka n'o bɛɛ jɔsi k'o bɔ yen y'a ka président de transition bɛ Asimi ko fɔ olu m'o faamuya cogo si la a ko de siratigɛ la ministre min bɛ n'o bɛ ministre des armées ko fɔ française n'o bɛ furulasi parli ko fɔ bɔra ka min fɔ ale kɔni ye kuma caman fɔ a ye dɔyamaw yɛrɛ caman da koyi sabula ko nin ko in min filɛ hypocrisie a y'olu fɔ ko kumakan ninnu yɛrɛ fana a y'a dɔn taabolo min na a ye dɔyamaw ko koyi a y'an dɔya kumaw kɔnɔna na nanzarakanw don nka dɔyamaw caman b'a kɔrɔ sabu min ye awɔ i k'a dɔn ale bɔlen kɔ ka bɔ yen a ye nin fɔ taama mɛnɛ sisi ma bɔ min ye a ka ɲɛma yɛrɛ n'o bɛ Emmanuel Macron ko fɔ kamalennin nin jɛni ale de filɛ ka wulikajɔ kɛ ko Choguel filɛ ka nin min fɔ nin ye ko ça c'est ko nin ye mɔlɛla ko di ko honte ale de mɔlɛra ale ma maloya ne bɛna maloya a ko nin ye maloyala ko ye e de maloyara awɔ i k'a dɔn Choguel ko a filɛ ka kumakan minnu fɔ nin ye jɔn Ala k'a fɔ ko Mali awɔ i k'a dɔn ko Faransi anw abandonné Faransi y'i kɔ don anw ma Wulibali nin ye maloyala ko ye ko kumakanw de don min y'ale tɔɔrɔ ale choquera awɔ i ma choqué fɔlɔ tension ma wuli ya n'an mi kɛri bila bɔriku kɔnɔ mɔriku tɛ o bɔriku kɔnɔ o y'a jalen o ni Ala cɛ k'a bila girage kan girage ka tasuma don a kɔrɔ k'a bugubugu e ma choqué fɔlɔ choqué Macroni a ko ale choquera a ko j'ai été choqué min ya awɔ i k'a dɔn nin kumakan minnu filɛ nin ko c'est inacceptable jɛ tɛ se ka kɛ ni ninnu ye koyi a ko min ya awɔ i k'a dɔn ka sɔrɔ an bɛ kɛnɛ kan olu bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ min na olu ka sɔrɔsi dɔw yɛrɛ dayara Maliba in kɔnɔ u bɛ ka taa sinbila kɛ ka ɲɛsin o ma sin bilasiko k'i k'a dɔn k'a fɔ ko o kɛnɛ in de kan ko nin kuma sugu ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ ko nin ye fɛn min n'u tɛ jɛ n'a ye ko nin ye mɔlɛla ko ye nin ye awɔ i k'a dɔn hɔrɔnya yɛrɛ ani danbe ko bɛɛ min nin ko la a ko kumana olu bɛ don min na ko bi nin gouvernement min filɛ nin maa wɛrɛ k'a fɔ a bɛ faamuya kɛ ale ko ten koyi Macron ko ten a ko maa wɛrɛ k'a fɔ a bɛ faamuya kɛ nin gouvernement kolon ye min ma bɔ ko coup d'état fila ko gouvernement min bɔr'o la ko hali ɲɛnama tɛ ko nin kumakan in ka bɔ olu da i k'a dɔn o ye fɛn min y'ale kamana guwa a ko nanzaraw ka cɛ min filɛ nin Emmanuel Macron ye nin kumakan ninnu bɔra ale de da sabu awɔ i k'a dɔn kunun u ka fɛn dɔ tun bɛ yen n'a bɛ wele ko session Africa 2020 Élysée awɔ i k'a dɔn kalo tile 30 i k'a dɔn k'a fɔ a kɛnɛ kan RFI maaw y'a ɲininka a ye nin kuma kalo kuma ninnu ni kuntan kuma ninnu a y'olu de sɔrɔ ni k'olu ɲɛfɔ ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn anw ma parce que b'a ko a ko nanzaraw ka awɔ i k'a dɔn ɲɛmaa minnu filɛ nin Élysée kɔnɔna na olu kɔni y'a jira k'a fɔ Choguel ka nin kuma ninnu ye maafa kuma de kirim yɛrɛ koyi k'a dɔn k'a fɔ ko Choguel ye minnu fɔ awɔ i k'a dɔn u b'olu de ko fɔ a ko kuma n'i ye nin ko ta k'a lajɛ min ye awɔ i k'a dɔn chef d'état africain dɔw bɛ yen olu kɔni awɔ i k'a dɔn minnu tɛmɛna waati tɛmɛnenw na ye min da nanzaraw kan o kɛra cogo min o ma dogo maa si la nin kumakanw fɔlen an kan k'an sigi ni mun ye Ameriki b'a ko ten a ko Muammar Kadhafi o ta tɛmɛnen awɔ i k'a dɔn Ala ka hinɛ a la bɛɛ bɔra a kalama o kuma bisa anw ka awɔ i k'a dɔn Dugukuli Asimi a n'an ka Choguel nin bɔr'u da k'a lase Faransi ma ka biyɛn turu la a kɛra an m'an sigi k'u labila de ya abada u bɛ dɛmɛ cogo min na an kan k'u dɛmɛ an sɔminen don an yɛrɛ ɲɛ b'a la ko bɛ cogo min ko a garantɛlen don dɛ bon Faransi kumakan min filɛ nin ye ka bɔ Faransi da maliyɛn français dɔw bi yan nin kumakan kelen in de bɛ ka bɔ olu da nin de bɛ ka bɔ olu da donc chaîne bɛ yen awɔ réseau bɛ yen chaîne bɛ yen maintenant il faut faire beaucoup attention a banna maliyɛnw k'u hakili jugu kun kelen n dɔgɔ kɛlɛ ka nɔgɔ dɛ kosɛbɛ o ka nɔgɔ senkɔrɔ jugu ta de ye baara ye kosɛbɛ wa senkɔrɔ jugu de bɛ Mali in kɔrɔ a caman o senkɔrɔ jugu ninnu n'an ma hakili sigi k'an basigi kosɛbɛ k'olu de ye u bɛ pɛpɛpɛ ni kuma caman ba minɛ anw da la i b'a fɔ vraiment solution ka ɲini a la awɔ n'o tɛ ale dɔgɔ a kuma bɛ caya dɛ a bɛ caya dɛ a kuma bɛ caya dɛ n y'o de f'i ye n ko dugutigi denbɔgɔ ni sigi ti bɛn a ti bɛn Choguel ka kumakan in u mago bɛ anw na koyi kosɛbɛ walahi u mago bɛ jamana kɔnɔdenw na u mago bɛ fasodenw na dɛ kosɛbɛ Centrafrique awɔ wagati min RFI bɛ kule k'a fɔ ko Wagner nana u n'u ɲɛ b'a la Wagner de bɛ ka kɛlɛ kɛ Centrafrique sɔrɔsiw kɛrɛfɛ Centrafrique kaw y'o mɛn u bɛɛ de bɔra kosɛbɛ ka kɛ kelen ye a banna politique maa wo u ka bɛɛ de bɔra ka kɛ kelen ye Centrafrique bɛɛ soutenir u ka ɲɛmaw k'u soutenir ka tila ka Wagner ni u ka sɔrɔsiw a kɛra soutenir a banna mais bi anw de bɛ yen Facebook dayɛlɛlen don radio dayɛlɛlen don fan bɛɛ fɛ bɛɛ bɛ n'i sigi je connais tout n kalanna n ye dictionnaire kunu école bɔra n kɔnɔ limanaw ka yafa n ma dɛ de Gaulle ye ne yɛrɛ ni de Gaulle de bɛ taa n t'a si dɔn Sorbonne
on a ɲɔgɔnna dama dama ka n'u sigi i b'a fɔ olu b'a bɛɛ dɔn. non mais c'est terrible. non ɲama ce pays là c'est inquiétant. Asimu est-ce que réellement anw bɛ fɛ ka bɔ an bɛ bɔli sira min fɛ an bɛ bɔ nka a ti ɲɛ fo mun ye Asimu k'u jɔ jɔyɔrɔ la ten. deni denmisɛnnin fitinin deni Florence Parly bi t'i jɔ k'anw bagabaga. ɲama ko n'i ye sɛ jamana kuturu. awɔ mais ça c'est une honte. n'i ye sɛnugu tilennen kala de b'a kɔnɔ. ni ala cɛ. fasoden jugu minnu bi yan baara in bɛ yen nin. samoriw ni babɛnbaw ni damɔzɔnw kubi jɔsew ni aliberu sɔmɔri talu ni jɔnw ka faso in ka kɛlɛ kɛ kunawolo bonya ani karama kɔnɔ anw b'olu ka lahɔrɔma kɔnɔ bi anw b'an sigi k'an bisira abada ni y'olu su lawuli bi an ka hɔrɔnya n'an danbe k'o feere abada o banna pewu o ti kɛ o a ti ɲɛ mais c'est grave a ti ɲɛ wuli bɛ k'u kama Asimu k'i jɔ jɔyɔrɔ la dɔrɔn an ka hɔrɔnya an ka danbe n'an ka yɛrɛma hɔrɔnya b'an bolo an tɛ se ka hali dɛmɛ ɲini n'an de ye Faransi wele a ka n'an dɛmɛ o kɛra si ça c'est une réalité an n'u wele mun de la an tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ fana wele o ka n'an dɛmɛ si on sent que ça va pas a banna est-ce que o sera kɛlɛ ma aw yɛrɛ b'a dɔn ça va pas san 9 mais est-ce que o sera kɛlɛ ma abada ni kɛlɛyɔrɔ ye o kɛlɛ t'a la maa ko an bɛ bolo la a ye n'an dɛmɛ aw nana san 8 aw bɛ k'a ka kow kɛ aw mago t'an ka gouvernement la aw mago t'an yɛrɛ la taa ni ka seginw ni fɛnw bɛ kɛ aw bɛ min na ala de b'a dɔn kosɛbɛ nous on a jugé nécessaire k'an bolo mana bɔ dɔ wɛrɛ nɔfɛ o fana ka n'an dɛmɛ mais dɔgɔ kabako don dɛ n k'u bɛ kuma k'u yɛrɛ sɔsɔ dɛ n'i hakili b'a la G5 Sahel ka sigi min kɛra Macron ne da y'a fɔ farafinna masakɛw ɲɛna a ko n'a ko ko Faransi ka taa bi bɛɛ Chine an bɛ taa n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw ko a ka taa i ta non k'u yɛrɛ problème Mali ko ma kɛ ko dɔ ye sa wa i bɛ kuma k'i yɛrɛ sɔsɔ wa ɲɛma an ka taa Mali ko kɛra ko dɔ de ye o kosɛbɛ n bɛ n ka so kɔnɔ Keta ye sigiɲɔgɔn ye n dɛmɛbaa don Gindo ye sigiɲɔgɔn ye n dɛmɛbaa don kosɛbɛ nka kuloma laban min bɛ n bolo o b'an bolo an bɛ k'o minɛ ne ni Gindo an bɛ k'an wasa d'o ma ça va pas so in dun bɛ ka suuru a bɛ ka suuru ne ye Keta wele Gindo k'a fɔ ko mun na ko ne ye Keta wele o ti ɲɛ an bɛ kɛ kabako ye sa wa kabako da i b'a fɔ ko an yɛrɛ ta tɛ an ka jamana ye ala k'a ni sababa bɛ a bɛ ɲɛ n'aw fasili don aw ka dɔn hali bi an b'a fɔ ye ko di courage ni ala sɔnna ma kosɛbɛ bisimila ɲama ne y'i bolo bɔ ne bɛ n bolo n b'a a kari ka don ɲama ne ye n bolo don kosɛbɛ ko ɲɛ indépendant ne b'a ale ta tɛ cɛw ko Musani ta ye kɔmɔ ye nka ni kɔmɔ bɔra Musani bi i dogo o kɛ kɔmɔtigiya o ma sinsin indépendant maa min kuma na kɔnɔ o de ye Musa Sayon Kamara Musa Sayon Kamara a ko an ka taa CNT o kɔnɔna o la n'a ko fɔra a bɛ conseil national de transition a b'o ko fɔ kunu mun ye CICB o kɔnɔna la ye n'o kɛlen mu u jabala ye bi u ye mun ye projet caman kɔni n'u ko o kɔni ko o ta patriba mun ye Musa Sayon Kamara a ko CNT u ye sariya dɔ kɔni o ta kunu sariya mun na a bɛ boli mun ye an ka dugukoloko bɛɛ lajɛlen o kan patriba ka fɔ la mun ye Musa Sayon Kamara ye a ko k'a bɛ nin ka waatinin bɔ ni sariya kofɔlen n'a bɛna ta mun ye an ka dugukoloko bɛɛ lajɛlen o kan a ko kɔni a bɛ taa ni ka segin na mun ye CNT o ɲɛkɔrɔla o la nka kunu i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye CNT maaw kɔni u ye sariya in kɔni ni ka a ta k'a yira k'a fɔ ko n'ala sɔnna ma sariya in kɔni a bɛna lawaleya patriba ka fɔ la a ko n'i ye sariya in jateminɛ k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye yɛlɛmali 35 ɲɔgɔnna olu bɛɛ lajɛlen kɛra mun ye an ka dugukoloko sariya minnu tun bɛ ni baara bɛ ka kɛ n'o ye yɛlɛmali 35 ɲɔgɔnna o kɛra yɛlɛmali ninnu ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana kɔnɔna la yan dugukoloko kuma a cayara dugukolo kelen i bɛ taa sɔrɔ mun ye maa 10 o b'o o nɔfɛ wa bɛɛ lajɛlen n'i ka papier ko ye wa mun ye o bɛɛ lajɛlen bɔlen kɔfɛ sariya in taara kun jumɛn de kama mun ye hali mun ye dossier dugukoloko sɛbɛnw a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli k'u ka suma kosɛbɛ sariya in na kɛ sababu ye an ka a kow bɛɛ lajɛlen ni ka a teliya o bɔlen kɔfɛ sariya mun na a taara kunu i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye nisɔndiya ko mun bɛ a kɔnɔna la dugu yɛrɛ kɔnɔna la n'a bɛ sigida ko fɔ mun ye sigida ka ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ minnu na a kɛnɛw bilalen don n'o bɛ balontan kɛnɛ b'o la dɔgɔtɔrɔso jɔyɔrɔ b'o la misiri jɔyɔrɔ b'o la a ka ja fo ka taa bila mun ye église la fo ka taa bila mun ye kaburudo yɛrɛ o kɔnɔna o ma o ye fasiri kala nin bɛɛ b'a la o u bɛ nin bɛɛ feere cimetière cimetière e jagoyara k'o fɔ wa a b'a la o u b'o feere bisimila u b'o bɛɛ feere bisimila
Fatigaba fala ni sariya kɔni ko a tara kunu mo sente ma kɔni o ɲɛkɔrɔla o la ibena ka fɔ kunu ɲɛma sente o kɔnɔ la ma 96 ɲɔgɔnna olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko sariya in ka di olu ye maa 4 olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu tɛ yɔrɔ bi u tɛ yɔrɔ sini wa mun ye maa 2 o kun tɛ kɛnɛ o kan sariya mun n'a tara kunu sente o ɲɛkɔrɔla o la a sariya n'a bɛna boli dugukolo ko kan ibena ye k'a fɔ ko a n'a kɛ sababu ye maa caman ka dugukolo i ka dugukolo na k'i yɛrɛ ta ye wa mun ye ɲamini kala fo tɛna se ka ɲami i senkɔrɔla o la Fatigaba ka fɔ la hali bi a sariya mun n'a tara kunu a sariya in na kɛ sababu ye maa kelen mun ye dugukolo caman den o ka sɔrɔ e bolo jamana in kɔnɔ wa a sariya ko a bɛna kɔn kɛ ka ɲɛsin o ma Fatigaba a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye sariya in kɔnɔna la yɛlɛmali 35 mun kɛra a sariya o kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko yɛlɛmali mun bɛ yen ne maa bɛ se k'i sɔnni sigi o kan kosɛbɛ a yira k'a fɔ minisiri mun bɛ yen nin waati na n'ale de bɛ minisiri ye minisiri mun n'a ka baara bɛnnen don dugukolo ko ma a yira k'a fɔ ko mun ye dugu ka cakɛda o cakɛda bɛ yen kɛnɛba o kɛnɛba bɛ yen ko o dira ka tɛmɛ ko minisiri n'a y'a ja bi n'a y'a ja sini k'a bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen lasigi dugu ma o sariya ko a taara Fatigaba ka fɔ la sariya mun n'a taara hali bi kunu CNT maaw fɛ i bɛna ye k'a fɔ u y'a laɲini jamana gouvernement fɛ k'u ka fɛɛrɛ dabali o sigi sen kan mun ye titre foncier o sɔrɔ sɔngɔ a sɔngɔ bɛ se ka bɛrɛ bɛn cogo min na maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka habana dugukolo ni k'a kɛ titre foncier Fatigaba sa sayon lamara hali bi ale de kuma la dɛ a ko mun ye sariya in a kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko Mamadu bɛ sigida kelen i bɛna ye k'a fɔ ko so caman den k'o ka sɔrɔ e bolo bilen wa ko nin ye o bɛɛ lajɛlen ni o bani dugukolo ɲaami mun n'a bɛ kɛ ko nin ye o bɛɛ lajɛlen ni o bani Fatigaba ka fɔ la a ko ɲinɛmakɛ mun ye maaw ka sɛnɛkɛ yɔrɔ o kɔ dɛ o sababu kɛ n'i bɔra Bamakɔ nin waati in na Bamakɔ kɛrɛfɛ dugu ninnu mun ye jamana nafolotigibaw ye u kɛlen bɛ ka taa maaw ka sɛnɛkɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen de ka a minɛ u la sariya in kɔnɔna la mun ye lafiya di o dira mun ye dugukolotigiw ma n'a bɛ sɛnɛkɛlaw ko fɔ n dɔgɔ yɔrɔ kɔni fana dugukolotigiw fana nɔ b'o la dɛ u sen b'a la an k'o fana fɔ koyi u sen b'a la waritigiw ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa aw ka dugukolo minɛ duguden dɔ sen b'a la dɛ ka foyi t'a la aw bisimila Fatigaba kɔni y'a yira k'a fɔ ko mun ye sɛnɛkɛyɔrɔ ninnu ye a yira k'a fɔ ko san 10 bɛna di bɛɛ lajɛlen o ma san 10 o bɛ d'i ma i bɛ fɛɛrɛ dabali kɛ ko san 10 o kɔnɔna la k'i ka titre provisoire ka a yɛlɛma ka kɛ titre foncier ye n'i ye 1000 sɔrɔ i bɛ to o sara n'i ye 2000 sɔrɔ i bɛ to o sara n'i y'a sarali kɔni daminɛ don min na ka taa fɔ ka taa sarali banna wa ka dugukolo ko o y'i ta ye Fatigaba ka fɔ la mun ye Musa Sayon Kamara hali bi a y'a yira k'a fɔ ne sariya sɛbɛn mun n'a talen filɛ nin a ma kɛ maire caman fo ka taa fara mun ye dugukolo bosobaw n'o bɛ géométre ko fɔ a ma kɛ olu fɛla ko ye dɛ o sababu olu y'a yira k'a fɔ ne sariya mun talen filɛ nin f'a bɛ na ne gɛlɛya wɛrɛ de ye mun ye dugukolo ko o kɔnɔna o la ɲɛma maa caman de bɛ ɲininkali to min kɛ a sigi ko maire ka baara bɛna kɛ fɛn jumɛn sisan Fatigaba y'a yira k'a fɔ ko maire u ka baara bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛw ye koyi a yira k'a fɔ ko maire kɔni ko a bɛ se ka dugukolo k'o di maa ma gamba a la dɛ ko a ka taa sɔrɔ mun ye dugukolo don dugukolo mun na a immatriculelen don dugukolo mun na a yɔrɔ lotiselen don a jamana gouvernement yɛrɛ kɔni ye sira di a ma ko baara ko a bɛ se ka kɛ ko n'o tɛ maire tɛ se ka dugukolo di bilen kuma ɲɛna Fatou don an y'a saba ka bɔ sɔgɔmada in na indépendant kɔnɔna la Musa Sayon Kamara i bonya b'a la n'o bonya in ɲɛna o de siratigɛ la hali bi an bɛ taa an bɛ se dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn Soirdemoko don wa Soirdemoko ale don n b'ale ta Thiaw min ye awɔ i k'a dɔn Yusufu Konate a kuma n bɛ a ko min ye awɔ i k'a dɔn a gɛnnen kɔ Isa Kawujim namu gɛlɛya dɛgɛ su 3 i teri don abada ala kana i kɛra Kawujim dɔn ɲɛma Kawujim b'a kɛ n tigi ye i fana ka sabali sa ayi non ne tɛ non Kawujim Kawujim Allahu dɛgɛ su 3 n k'ale de kumuni no waati bɛɛ lajɛlen bɛ funu waati bɛɛ a funulen no saga no waati bɛɛ lajɛlen ala a ka fɛn min yɛrɛ bɛ n'a bɛ n tɔɔrɔ ɲɛma a ko k'a bɛ Asimu fɛ k'a tɛ Sugali fɛ a ni min tɔɔrɔ dɛ an ka taa dɛgɛ su 3 dɛgɛ su 3 a kumana tuguni wa a kumana ne kunu a kun bɛ kuma na n y'a ye n kɔrɔkɛ fɛ yen Mariko fɛ a kun bɛ kuma na mais nin sen in na ale ma kuma n dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn semasi maaw de wuli n b'a kama semasi maaw ko f'u ka plainte don a contre la mun kɛ jugujuguya
e gwara femina ka ba hali no furukiya ni bibuli kitobla ne yoro furukiya ni koro e ma tieni ka tieni kera wala ata no ne minya o kado isu kunati de kumambe ako minya o kado furusa koni coordination minya o kado coordination des mouvements associations et sympathisants e ma Mamadou Diko Semas anuka o kado coordinateur général koro de mingumbe no be isa ka ujum ko fo ki kado furusa koni sigate mina o kado akoni kera bada furusa akukalo konondo ninje o kado agwenengo o yalma joro mina nengo ala no be o kado coordinateur général ko fo bureau exécutif national ki kado semasi tola o be ku labe ka plainte do a kondrula sabu o ya dira ka foko o kado kalo kuma o chama bi boada o be la gusu kuma ko fo ni o kado feminta tai atambi bugo osuma ko fasiri ke ba ko akoni ngo mi vlene o kado ni ejate meneke e ba ka fo do werete page mimbe na bi wele ko page Facebook mimbe o kado no ye semasi mo ko Facebook jongo ala ayira ka fo halibi ma do de be mingo de be ki waso do ala min ye ka ujum je nyoye no be o kado musa suguna no ba ko fo musa suguna du ayira ka fo o ye ka ujum je nyoye ani ka ujum fla o shite o kado semasi la abi wati jambo de sira tigela mawda bali bana sabu ayira ka fo page misenu chaman badde de fana be minun da ele do simaji tola ma ko fele no awai ka do oludo wa olute de adombai o kuma na sa ambe do ni mina ko be min ya awai ka do page koro min be no be awai ka do simaji tola ni ya ye awai ka do akuma be ka fo akuma be ka chaya gele de do sabu awai ka do ayira ka fo nunun be ka waliya do deta ka mo segere awai ka do page 120 o waliya minun fleni oni sababa benete sabu abila goshi ko fo abi to ko fo o de tikala minye semasi mo ko ni wulidu wulimbe ku jo ko ka fere ani dabalike min bi se ka to awai ka do ka jum semasi page mimbe aka datugu telma awai ka do aka fere ke aka minala baja awai ka do amadun diko alika awai ka do wulika joye ni ya jira ka fo minye awai ka do ye communiquer resebe ka blaka ta fam befe ka kangari dake ka nyeshi isa ka ujuma aje ni ko ndugu minun be ka page no be ka alabalo ako semasi ko dona na tawla ni fere make obi wulika joke ka plendi do sabulu ya ye ka fo kuma do be aningalun kuma chaman be minun be kan darki awai minun be ka bla semasi mau ka pajika ma do fe semasi kuma ka unte semasi ka wulika jote awero de be minun goni kembe ku yera bla semasi ka buguna tika ka awai ka do o wulika josugu ke ni akli bala amadun dunga maiga aletai dunga kera ya no fo minya awai ka do dunga isa ka ujum yera ka ya maria kono ya bloquer bo awai ka do pajinka fasirike ba ko akoni duye jete meneke ibai ka fo wati dok masira ete min flene na be semasi tola ko wulika jonu ka chesir ko ni barka boyara ko sobe yalsa chien bi se ka bange chugomi minye isa ka ujumi ka minge ana ajje nyogombe ka minge semasi ka pajiga ikaru ka fokuka awe ka do adabla abana ho ka semasi ka paji datugu ou bien ou ka chuga were ka dabla voilà note e bora femi ngoro ka ba ni yere blo ko halibi akuma ka chade ala ka ni sobo be ikote yiri mun febo dendu ka da kunyuma fasiri fle sorde bu moko mbija awai ka do Yusuf Fokurate alika fasiri du awo nyama Yusuf Fokurate fule obetani ka asegere ale re folo na ka kuma kumbi fo iba soro mo be giri mesisa wa ni sa ka ujumi re to damina dro do ba boal ale odongo de aka fe do bla pajiga wele ko dama mingera ko nga ka ala re kama ko pajiga ka nga no abla kambli wallahi atikonde ka ba atikonde onde ko ngwa wangwa famuna ko sanama ala kan wake daga su saba me dugo de kiye akuma ka cha ko ka clean mandima wallahi akuma ka cha de amido ka ala ka clean mandama abana hali bi radio e Nura FM limana club e aunde kungana apa nyinu fi hali bi awai ka do 7633 4303 oye awai ka do aunga radio numero yi obiseka wulili ko la sanga ani wati ala sonama nu ya zoro hakilla mimbe ani mirna mimbe ambo la suma mando hali bi anga tani fasiri Nura FM nyama Mamadou Adama Maiga ne be mbolomba agoshiga do indicateur du renouveau ne ba aleta te chaw indicateur du renouveau ni ya aleta mu ya ode akumalendo indicateur okono ode kodi ako komi ya yuruku ko ta faramu ya nyangli balia oka a dossier mu wulile fleni wati labaina na dossier na afien na be fifala fambela dile o fait ako ko mu nye critique la ka dobe déjà mewa awa deuxième ako muye critique la ka mumbe nanka mako Cheikh Mohamed Cherif Kone na le kuye premier avocat journalier pour suprême ola ni watina ibe na ka foko akoni abe sugal kugala maiga ama kungule hera do koni anofe kui askei
Fatigaba ka fola na manya ka fo ko muye yurugu nyangli balia o dossier o dal la muye sogal ko kala maiga fe ka ba ibe na ka fo muye magistrat do yi ko ka ta fara muye avocat do kwa olu ko ni kelemme ka mulka do ko oblast ngani wati na ya ira ka fo sogal ministre munu mi lolu wati na ko sogal ira ko ani kenemana o mankan koy ni manunu na be munye Mohamed Sherif kone fo ka ta fara muye aka mato kwa ya ira ka fo ko muye sogali ame domina na foko bi ko ayira ne woni ko akaka fatigaba ka fola ni manunu no be magistrat foko ta frani avoka munu ka ku keleme ka wuli ka joka blasenga ni wati na anya shi sogali ko kala maiga ma lu ka dusma kashi ira abeni nga wati ni bo ya ira ka fo ministre munu be kasola ni wati na u ministre nunu milelindo pate sharia okono ko mu haute cour de la justice ore kanga ministre nunu ku ka kiri ni ko ni ka ake ani du haute cour de la justice jetemna ka laje amini laji burama fanga ko ni o dafila do muna o haute cour de la justice ko akobela jelen kera c'est tout c'est fini fatigaba munye ode ako wati muna samunye batonier no be maître Kasimu tapo ko fo ale fene ya ka dusma kashi da wati do temene ola no batonier ni batonier ntekelinde batonier me angbe batonier min fo ekola otikele ayi batonier de batonier trois batonier otikele un bâtonnet, plus un bâtonnet, égalité bâtonnet. Aïe, à qui tu veux aller nous? Awang bofo. Ah ouais, fo. On est bâtonnier tekeli. Oh, bismillah kata. Nyama. Ibn Aïka fo ko mouye président de l'association malienne des procureurs et poursuivants et nanga mako AMPPP ko ta fara référence syndicale des magistrats RFSIMA ne Mohamed Sherif Kone ne alebo onyama ya la bi premier avocat général ndo kabo mu cour suprême o konna o la kalema ka jalagi chamata ninga docteur Swegel ko kala maiga ninga asegre jalagi nundu aba ira ka fa wati muna e sugal ko kala maiga akume AMRTP nyamaya la wati muna agence malienne de régulation des télécommunications et postes wati muna ko sugal kumo o nyamala e kibe na ka fa ko mu yuruku kasa awulila o yoro kale na munye Mohamed Sherif Kone aka fola munye million keme duru nyana olu bela direne ko nyamina wati muna sugal ko kumbe ni yoro ko fole ola ako a million keme duri ya zitemne ka laje amata munye jamana ka baras la munye AMRT rep amata ofana ka barala on na fulu kasabin na abe fola neta ni na fulu kasabin nunu ko akira na fulu ye na fulu munna ye kolonde vacances no okofara mission be blaga ta munye sengna fiembo muna ne kala akofo ne kala mblala jamana jauna na fulu ntara oda ode fe fatriba ka fola akoni ndu ya zitemne ka laje wati munna munye Mohamed Sherif Kone ayre bataki do sebe wati la anya si munye anga jamana nyama makoy do be colonel Ashimi Kuita no ba ale kofo ako colonel Ashimi Kuita ayuruku kalamu na ya dabo nu wati ni na aka don ka fo ko munye ni mawora fena kanga mine le sogal ko kala maigai ko sabga wati muna akme AMRTP nyama la ko ayra ka fo ko majema ko akasa ko awulila oye munye albi Sherif Mohamed Sherif Kone ayra ka fo ko million keme woro o dossier ko o dalembe munye juge d'instruction 5e cabinet de pôle économique et financier de Bamako ko o dossier dalembe o dossier ko sogal to ko aba ala quoi tout ça parce que ba fola munye ode ako maître tabo te manon ko fe ka boy munye AMPP mau RFSIMA ko la ni te dole ko docteur Sogal ko kala maiga aka premier ministre aninga abla foro nga soro kana ayra ko ka je pasi adoga foko anogolente ko lo kala ni te dole ko ko ka to na bora premier ministre ko amene fasal kondo anya saba songmala na kabo indicateur duro no ko la ibunya obala ndo mi ya awekado la zedimba foka waliman do zedi awekado yatara madame Salia minya awekado ni watina mbe furi la sama madame ministry awakonga fuli bai zedi koni gurubele kundambe eyala akundambe tamana oni mafuli nizi anambe fuli bai abia minye embatune makunga mandi kaunga anga primera nebo aramu fi kumbi jo fenêtre ko feka anga fe on laje batune ko ilame batune biye classe ko na blewa a moderniser la de sal na be est-ce que a kala la mani model do
ou bien nta don kala de do ba kala on de angumbe bo ko felan na karata ibe karata ni karkari ka batune angumbo blay ba soro la kirani batone nyamine be nywana ni tega do say ko no full la kire mu be ke itega khali shini hakli ba law kasobe anga mshe dok mbe anga primera ne mshe nga hakli ba to ko la hali shini wanta do jembi balwa bi yoro ngado la hawtani alaikum manoko aya kunga sadira ayera kumbe kalandi nega du mala damsene abesa Allah dun wallahi kalandi fi be presse dugu ka je kata ko la ayo ya dai batone please batone egalde batone ni mi di sera na mi na bo sami so au revoir monsieur Malamine Fofana atoko de kuyi Malamine Fofana dañu no ko de ay anga fuli bay wallahi ndo ma fenven bi ka don ta boy kuna ka di ma werema awo oni fuli kaka awo kwa ni chesiri école karamo be kafu unaka wallahi unaka école karamo yere damate I karamo abunya amana ke karamo awo afu abana ma fenven be ni ba singoro ibita ma ibika nyenyini ke ibi fe ka dodon do de babula min dima abu kalfema abunya donina abunya anaka ala ka ni sobo ya rabiyama ndo ambita ne bugu jara mba le ka facilita bugu jara ko akoko ni ngo ingera awaika do kalabangura si ako kamalini imvle ka keso we awoloba sambi woro ani saba nga cheka bereke ko o suso akungulula ka akungulo ere nyunyo la hawla ka keso we ka awoloba ere ko fa mumala mbeto ko intui abada na sebana be fodi na ko ni sebana be fodi atitu abada atitu no kundo ikundata ko fola no aisha no kundo ekunga tasa ale ebise to fola ne ye to into ele jaka fori to fola awo ni to inte foya ne abefo abefo de akwa directeur social media ai ibaso mun keto do photo do mun kete o de fo komi mbadu were kana ye ka ye ka ba abada ndo ne minya awekado kamalini kikado aflega keso wi ayreba awekado ko bone anina sambi woro anisaba ko fo indui kamalini mbe awekado kalabangura abe aseida commune sengi district de Bomako awekado ka fo minye awekado baingo ni ba wele sanga ani wati ko bua awekado kamalini yerebe sambi saba ani woro la awekado Usmani Maiga atoko de oyi Usmani Maiga no otawa efeka to ivo Usmani Maiga ale de yake awo beba wole ko boa Usmani Maiga ale do siga foita la ojo liri macham al ne fe mandi ma koni mais mun keto do de photo ni o de akai bana amafoka baba ajurubi do mi o tasara do ona do bena ko atia jurubi do mi ay wa tasara do ne tasara do ala so abiye ndo Usman Maiga kado ka fo kamaleni ndo de wi Usman Maiga kado ka fo ko ni flega keso buya wuluba ni ka obona ni ba nyere to ko awai kado Maiga ba yembe sambi woro ani sabala Usman yere be sambi saba ani woro la ningo ingera awai kado kalo kile mugo ani saba no ejidi do 22h wati awai kado mami ngoni kera ni so wi ya mine awai kado ni katani aye awai kado kata datugu bazirike ba ko ako minye awai kado Usman Maiga Usman de kera sababu ye ka yereba Maiga ubone anina sambi woro ani saba nunu vla bebe kalabangura aseila commune sengi district de Bomako Usman Maiga ngo ala awai kado mado akera sarabaka toy mami ndo hali bara akumbo ke sanchula ayo bebla ayita kesa ka yelma ere kamalin baya minya awai kado halin ni yefini siri girila Usman bita kungofa minye drogu jugu kado ka fo atala ngoni akera oyi fazirga bako akera awai kado ka ka musogorba ere ko kuma shuli na yi fa kana duhono demisonu bi awai kado abla nyogolombo ni yelawla musogorba ere sigili abidimi musogorba be korofoli mindaka ikado ka fo ko korofoli nu ani awai kado una nyogono ko de mabbe Usman ma wa oyi awai kado sabu musogorba ere
ye chuka chokoroba o to amadu ma moke to amadu o de siratigɛ la min ye waati bɛɛ ko musokɔrɔba kɔni bi to ka awai ka dɔ kamalini ka doya a yɛrɛ wulila ko bayin ba ale kumashuli bayin ba ale la gushi bayin ba ale kɔrɔfɔ i ka dɔ ko ye fɛn ye fɛn min ni awai ka dɔ o bɛnnen tɛ ale ma cogo si la o kumana sa Usmani min b'a kun n'a kanjɛ waati bɛɛ a b'a fɔ bayin ye ni bayin ma dabila ale bi bayin fa koyi awai ka dɔ nin do ala kɛ Usmani awai ka dɔ jamufɔ bali a y'i fa denw mayiga ale do Usmani y'i fa denw ɲɛnamini furaw la ndɔgɔfa bi tango o de siratigɛ la min ye Usmani kɔni nana ala minɛ ka bere dɔ ta bayin ɲinabagatɔ ka sin ka bɔ a ni kɔcɛ ndɔgɔ ka sin ka bere in susu a kun siɲɛ 3 bere da ɲa 3 awai ka dɔ ba yarala ka bin ba yɛrɛ bɛ awai ka dɔ min ka du kɔnɔ olu nana ka na fɛɛrɛ kɛ ka se ka bere minɛ dɔta min naani n'a yɛrɛ kɛ koyi ka bere minɛni musokɔrɔba awai ka dɔ u y'a cogoya bɛɛ kɛ k'a ta garagara la nka Mamadu yan'u k'o kɛ sapeur-pompier maaw de wulila ka na ani ka dɔ polisiw olu kɔni ka wulikajɔ kɛra ka na awai ka dɔ kamaleni minɛ n'o ye Usmani ka taa n'a ye awai ka dɔ polisiso la yan'u ka sɔrɔ k'a bila ka taa Bamakɔ kura ka min ye ban ye n'o ye Umu Mayiga ye u bi se n'a ye awai ka dɔ dɔgɔtɔrɔso la waati min o y'a sɔrɔ awai ka dɔ ala y'a ka kɛta kɛ min ye awai ka dɔ a ye diɲɛ to o de siratigɛ la min ye awai ka dɔ Usmani Mayiga le meurtrier n'o kɛra faba ye i ka dɔ k'a fɔ ale kɔni maison centrale d'arrêt de Bamakɔ kura y'ale bila ka taa ye terikɛ b'a y'a jira k'a fɔ Umu Mayiga an dayɛra don min awai ka dɔ o dugusajɛ jumadon kalo tile 24 i ka dɔ k'a fɔ a ka sukoɲɛw bɛɛ lajɛlen dɔgɔ ko kɛra an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ nɛma bugu jara min ye awai ka dɔ kabako fa duniya fa farankaba nin y'u ka fasiri ye u ka bidon bɔli i bonya b'a la ɲɛma bonya a diyara n ye ɲɛma an bɛ ladilikan mun fɔ mun ye den masaw ye i y'a dɔn k'a fɔ i den ko a bɛ furakisɛ a b'o ta a bɛ dɔrɔko a b'a kunu a bɛ to ka babali tali k'i sɛgɛrɛ i farati a la i farati a la dɛ i farati dɛ c'est pas bon i farati a maɲi ala ka ɲɛ ka d'a ma a banna ɲɛma o kumana sa min ye awai ka dɔ ama jilo awɔ k'a bɛ Itali a bɛ k'a lamɛn kosɛbɛ tradition fana o ka d'a ye awɔ i b'a fɔ Aramata Dunbiya ye ko a ka sabali kɛlɛ man di n ye Dunbiya awɔ ɲɛma an bɛ taa mun bɛ yen a bɛ ka mun fɔ ye ko kɛ ayiwa sa ale ka an ka tila k'a ɲɛɲini bisimila ɲɛma mun ye dabaliba ye dabaliba ne ba ale ta tɛ ciyaw dabaliban ta nin ye dabaliban ko ye a fɔ Aramata ye k'a ka sabali dɔrɔn n bɛ fɛ k'o de f'i ye Aramata Dunbiya k'i ka sabali ko kɛlɛ man di n ye an tɛ kɛlɛ fɛ voilà mun ye dabaliba ye ni ye ale ta mun y'a mun kuma la kɔnɔ o de ye Musa Jawara ye Musa Jara ɲɛma a ko nin ye dabaliban ko ye n dɔgɔnin don an ka taa mun ye Sikɔrɔni n'an taara Sikɔrɔni i bɛ na ye k'a fɔ médecin dɔ ye nin ye n'o bɛ dɔgɔtɔrɔ ko fɔ a ka kulusi jala a kɔni a tɛ se a la cogoya si la nka a bolo a minɛna bɔrɔ kɔnɔ sen na awɔ médecin o kɔni ye kabako ye sa dɔgɔtɔrɔ médecin a bolo minɛna bɔrɔ kɔnɔ nin kuru jɔna ɲɛma n bɛ n ka ko la ani n tora la nin bɛɛ lajɛlen kɔni o bɛ ɲɔgɔn da fɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko nin médecin mun na a bɛ kofɔla ta ni médecin ye a bɛ mafiɲɛya ta jalan sira fɛ ka ɲɛsin mun ye client minnu bɛ na a fɛ yen musolaka minnu bɛ na k'a fɔ k'u man kɛnɛ ni a bɛ fɛɛrɛ kɛ k'olu furakɛ a bɛ mafiɲɛya ta mun ye kulusijala fanfɛla fɛ ka ninnu bɛɛ lajɛlen k'u sɛgɛrɛ Fatireba ka fɔ la n'an ko n'an ka taama ye a kana médecin kɔni tɔgɔ tiɲɛ nin ye médecin ya médecin don dɛ maa min man kɛnɛ o hinɛ yɛrɛ kan k'i minɛ ale kɔni ta ale ni hakilina wɛrɛ b'e la ale kɔni ta diɲɛ dogo o don hakilina de b'a la client kɔni client tigɛ na dɔrɔn kuma banna bisimila Fatireba min ye Musa Jara ye a ko maa kofɔlen a tɔgɔ de Amadu Mahamani Yatara Amadu Mahamani Yatara an ka yan bila Mahamani Yatara ale de ye maa kofɔlen n'o de dɔgɔtɔrɔ in ye kosɛbɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye septembre kalo tile 17 tɛmɛnen n'o bɛnna san 2021 ma musolaka dɔ bɛ yen muso in yɛrɛ a furulen don koyi nka mun ye a cɛ o ye tunkarake ye cɛ in kɔni a bɛ tunga o de la musolaka in u k'a ma ko FN ale y'a ye k'a fɔ ko ale gɔnɔna kɔni bɛ taabolo mun na a ma ja tuga si la mun ye a teri minnu b'a kɛrɛfɛ olu ko fɛɛrɛ k'a kɛ ka se dɔgɔtɔrɔw ma o sabu kɛ mun ye nin angine daminɛ o don mun ye FN n'o bɛ musolaka in kofɔ a kɔni ye a terilaka ninnu ka kuma k'o lamɛn koyi ale fana ye senbi kɔnɔ kɔrɔ muso dɔ dara kan k'u taara dɔgɔtɔrɔso la u ne maa jɔ ni ɲɔgɔn ye mun ye Amadu Mahamani Yatara n'ale ye médecin ye a bɔ Sikɔrɔni o kɔnɔna o la
fala waati mun na o sera se dɔgɔtɔrɔkɛ ma dɔgɔtɔrɔkɛ a ye mun ye furakisɛ dɔ kɔni di FN ma n'o bɛ musolaka in kofɔ ko a ko o furakisɛ kɔni kunna ye kunu ko douleur ko a bɛ ban a yɛrɛ sigilen bɛ douleur tatɔ ye awɔ kuma bɛ yan na fatigaba a ko waati mun na mun ye muso kofɔlen ye a y'o douleur kunu a se so kunu da ye furakisɛ de kunu furakisɛ kunu a se so ni dɔgɔtɔrɔ jogojugu bisimila dɔgɔtɔrɔ jogojugu awɔ a ko waati mun na a ye furakisɛ in kunu dɔ de farala bana kan subahanallahi waati min na dɔ farala bana kan ko ni ɲɛnamini fura tɛ maa b'a tuga dɔ dɔgɔtɔrɔ bolo maa ma ni yɛtara kɔni maa tɛ nin tuga dɔn bisimila fatigiba ka fɔla waati mun na mun ye muso kofɔlen a kɔni seginna ka taa so dɔ de farala bana kan subahanallahi yɔrɔnin bɛɛ u seginna ka taa mun ye dɔgɔtɔrɔ a fɛ yen ka taa lajɛ tuguni dɔgɔtɔrɔ a ye mun ye pikiri dɔ kɔni o kɛ mun ye muso kofɔlen in na u seginna ka taa so subahanallahi a ko n'ala ye dugu ɲuman jɛ i bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɛ bɛ na mun ye fura ninnu an bɛna tɔ bɛɛ lajɛlen ko o fɛsɛ waati mun na mun ye npogotigi kofɔlen ye a seginna ka taa i bɛ na ye k'a fɔ ko nin dɔgɔtɔrɔ in fo k'i sa o y'a sɔrɔ a n'a jogojugu u bɛ ɲɔgɔn na koyi a pɛrɛnnen don waati min na musolaka in FN kofɔ a seginna ka taa Amadu Mahamani Yatara ne dɔgɔtɔrɔ o don a ye mafiya ta ka bogotigi in kɔni musolaka in muso furulen ni ka a sɛgɛrɛ muso furulen ko ale kɔni b'a kɛ to nin kelenw na ale tɛna fɛn fɔ maa ye nka nin baara min filɛ nin ye a k'i sen bɔ nin baara in na i jɔ dɛ ayi a ma se k'o sɔrɔ o hakili don pase bannen don ayi o ma kɛ ni pase ma bannen a pase ma bannen yan bisimila o ye kanga da dɔgɔtɔrɔ ye nka jogojugu ale t'a deliko kɔni ko o dabila siga t'a la o dugusajɛ bɛ na ye k'a fɔ ko min FN ye a seginna ka taa ko a bɛ taa ka fura tɔ kɛ nka ale ma fɛn fɔ maa ye o bɛɛ n'a ta ne dɔgɔtɔrɔ a ma jogojugu dabila kiri kɛra waati ca ani FN karila ɲɔgɔn na f'a nana kɛ sababu ye maa caman kɔni o bɔra a kalama u ye dɔgɔtɔrɔ ni ka a kɔni ka ko ta ni ka di mun ye commissaire du 17 arrondissement bɛ n'o bɛ hippodrome de la n'a commissaire ye Zarawuna a ye ko t'a bolo la ka maa kɛrɛnkɛrɛnlen k'o ci ni ka taa dɔgɔtɔrɔ jogojugu in nɔfɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka kɛ cogo min na a bɛ na ka ɲininkali busamisɛn ni ko o ta ka a sɛgɛrɛ fatigiba ka fɔla an bɛ don min na ko bi ni dɔgɔtɔrɔ jogojugu in n'a bɛ bingali kɔni ta k'a ka client caman sɛgɛrɛ client caman yɛrɛ kɔni olu siranna koyi a ye bingali ta k'olu sɛgɛrɛ nka olu caman siranna u ma sɔn k'a fɔ maa ye sabu dɔw y'a jira k'a fɔ n'an ye nin fɔ a n'a ka sababu ye ni ka an furu k'o sa n'an ye nin fɔ a n'a ka sababu ye ni ka tɔgɔ tiɲɛ kɔni ka an sɛgɛrɛ jamu ye FN ye n'ale cɛ kɔni o ye tungana kɛ ale ma sɔn abada dɛ ale ko bi kɔni Ala kibaru mun ye médecin ye ni Ala cɛ tungana kɛ n'a ma bato ta ka na nɔfɛ ka kuma to Amadu Mahamani Aidara Yatara Amadu Mahamani Yatara an bɛ don min na ko bi a bɛ kasubon na kasubonba Ala ka ni sababa bɛɛ taa sigiyɔrɔ bɛɛ ye ma Ala ka ni sababa bɛɛ ami an ka taa ayiwa baasi tɛ dɔ bɛ bolo di abada e ta banna o tuma ne bɛ n ta in kɛ k'a datugu an ka taa an bɛ sɔrɔ ka yan bila kosɛbɛ n dɔgɔnin ye awa i k'a dɔn de Keyita kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko la sirène de Keyita a ko awa i k'a dɔn hali bi anw tɛ segin an tɛ ɲinɛ abada an tɛ segin an tɛ ɲinɛ ayi sabu gɛlɛya in bɛ anw de kan kosɛbɛ o gɛlɛya in bɛ mun kofɔ an ɲɛfɔ siraba belebele min bɛ Jalakɔrɔji Bangoni Jalakɔrɔji Safo Ɲɔnzɔnbugu sira in bɛ ale kofɔ a ko population hali bi an wulilen don dɛ wa i k'a dɔn k'a fɔ min ye don n'a nataw la an bɛ fɛ ka tagama nisɔngoya k'o jira ka taama ka taa awa i k'a dɔn minisiri yɛrɛ ale ka minisiri so kan ka taa an ka nisɔngoya ka t'o jira ko n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn anw kɔni dabali banna sabu nin siraba min filɛ nin ye n'a bɛ Bangoni Jalakɔrɔji Safo Ɲɔnzɔnbugu n'a b'a kofɔ population minnu bɛ awa i k'a dɔn olu kɔni kɛlen bɛ ka wulikajɔ kɛ transition maaw u bɛ se ka an gulekan mɛn cogo min sabu an gulela an ye Ala fɔ kira fɔ an ye Mangala den yɛrɛ fɔ a bɛɛ fɔ taama mɛnɛ sisi ma bɔ a ko de siratigɛ la min ye taama min bɛ yen ni se tɛ kɛ maa ma n'a bɛ wele ko marche pacifique don n'a nataw la an bɛ fɛ k'o kɛ an ka kulekan bɔ min bɛ se ka to Asimi Goyita a bɛ se ka anw ka kulekan mɛn cogo min sabu anw ka nin siraba in Bangoni Jalakɔrɔji Safo Ɲɔnzɔnbugu min ye san 5 an b'o dagunna bi fɛn min n'a fɔra ko a bɛ dabɔ min ye kalo 15 ko a bɛ dabɔ o kama parce que a ko population min filɛ nin ye n'olu bɛ awa i k'a dɔn nin yɔrɔ kɔfɔlɔ in na donc Ala u y'a faamuya min ye awa i k'a dɔn an ka devoir an kan ka min kɛ n'an y'o kɛ an ka hakɛ fana ye min ye an n'o ka kan o kan ka di anw ma o de siratigɛ la an ka hakɛ an wulilen bɛ o de nɔfɛ bi sabu a ma faamuya cogo si la sirabaden min filɛ nin ye awa i k'a dɔn a baaraw jɔlen don cogo min Bangoni Ɲɔnzɔnbugu ka taa se min ye awa i k'a dɔn Safo Bangoni Ɲɔnzɔnbugu a sira ni ɲɔgɔn cɛ nɔgɔ baaraw jɔlen don o tɛ ka ɲɛnabɔ awa i k'a dɔn a tɛ ka faamuya cogo si la jeunesse minnu bɛ yen n'olu bɛ nin yɔrɔ in na o
filɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɛ a caman ko bɛna don na nataw la kana fɛn caman dabɔ min bɛ se ka to faamuya a bɛ se ka sɔrɔ ko la cogo min siraba bɛ se ka sɔrɔ cogo min a kana kɛ sira huyahuya ye a ka kɛ sira ye sira min bɛ wele ko urutu de qualité parce que kaba a ko n'i ye jateminɛ kɛ waati min na an kɛrɛfɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jamana ɲɛmaa min bɛ Sénégal n'o bɛ Macky Sall ko fɔ ale bɛ k'i disi gosi farafinna bɛɛ jɔyɔrɔ min b'ale bolo a i k'a dɔn sirako la a i k'a dɔn farafinna i k'a dɔn k'a fɔ o waati kelen de la anw fɛ yan anw ka siraw mana dabɔ yuruguyurugu bɛngani suyɛni tɔɔrɔ lajaba kɔni de bɛ anw kan fan bɛɛ lajɛlen fɛ e k'a jateminɛ anw ka goudron wo sira wo a fɛn fɛn maa da dɔgɔ i b'a ye k'a fɔ min ye a i k'a dɔn wo minnu bɛ yen ani dingɛ minnu bɛ yen a bɛ kɛ sababu ye maaw bɛ tilen ka jogi hali sataw yɛrɛ bɛ sa Fadilike ba a ko de siratigɛ la min ye a i k'a dɔn n'i ye jateminɛ kɛ Sénégal u y'o fɛn caman mada ka ɲininkaliw kɔni kɛra nin siraba min filɛ nin ye n'o bɛ a i k'a dɔn an bɛ k'an da don min na yɛlɛma mun dun kelen bɛ ka siraba in projet bɛ k'a bloqué a ko munna min ye a i k'a dɔn nanzarakan don pourquoi les autres entreprises se sont précipitées à terminer les travaux et pour quelle qualité qualité ko in ka jateminɛ baarakɛyɔrɔ tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ ka goudron ban ka siraw da munna u bɛ k'u teliya joona ka sira ninnu da wa sira ninnu ye sira qualité sugu jumɛn ye a ko i k'a dɔn min ye projet min bɛ yen min kɔni fɛnw ɲɛnabɔra sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔ n'o bɛ o di ko fɔ o fana o bɛ da gun jumɛn na a ko siratigɛ la min ye i k'a dɔn sirako in a qualité a n'a sɔngɔko o bɛɛ bɛ ka ɲɛfɔ a ko ninnu ye fɛnw ye ɲininkaliw don minnu i k'a dɔn n'a tomi kan ka sigi i k'a dɔn jaabi kan ka sɔrɔ la a ko n'a ma ɲɛ ko in bɛ nin dabolo kan population Jalakɔrɔji k'u bɛ faamaw wele i k'a dɔn faamaw ka wuli ka jɔ kɛ n'i hakili b'a la nin journal kelen waati tɛmɛnenw na k'olu ye i k'a dɔn sɛbɛnni kɛ nin sira in kan sɛbɛnni in kɔnɔna na i k'a dɔn maa caman de y'u wele dɔw yɛrɛ gɛrɛlu la i k'a dɔn kuma caman bɛ yen ani hakilina caman bɛ yen minnu sɔrɔla i k'a dɔn nin ko in na goudron min n'o bɛ ka di k'a fɔ ko a ka kɛ goudron ye min bɛ ma mun dama ka bila o tɛ koyi a ka kɛ goudron ye goudron min ye goudron de qualité o de ɲɔgɔn tɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ samiya ma se yɔrɔ ninnu i k'a dɔn u b'a dɔw da dɔgɔ jateminɛ min bɛ kɛ o ye kabako dan ye a ko n'i ye Dramani Napo ale ye gérant ye kiosque dɔ la i k'a dɔn transfert d'argent a bɛ safo ale y'a jira k'a fɔ min ye nin ko bɛɛ lajɛlen Jalakɔrɔji ko sira in k'u bɛ fɛ i k'a dɔn a ka dilan ka ɲɛ sabu kibaruya min dir'u ma sira in t'i manamana sira ye koyi sira in ye sira belebele de ye a b'i taa gun i k'a dɔn Sénégal a bɛ taa gun fo Mauritanie nin sira minnu filɛ nin ye i k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye min ye sɔrɔ ani sɔrɔ bolonsɔrɔ a bɛ sɛbɛkɔrɔ sinsin anw ka jamana kɔnɔ Fadilike b'a ko a ko projet min filɛ nin jɔnko ala i k'a dɔn Kati centre ville Bamakɔ i k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye olu fana bɛ yakubaya kosɛbɛ i k'a dɔn ko caman bɛ ɲɛ sɔrɔ a la a ko kuma na sa n'i ye jateminɛ kɛ document min bɛ yen n'olu y'o sɔrɔ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ côté o bɛ nin bɛɛ de ɲɛfɔ a jiralen bɛ k'a fɔ cahier de charge gros porteurs n'o bɛ mobili ba ninnu ko fɔ olu caman de bɛ na tɛmɛ sira in fɛ n'o dun bɛ kɛ a tɛ se ka kɛ goudron huyahuya ye k'a ma mun dama k'a mun tɔgɔ la k'a bila a tɛ se ka k'o ye dɛ o kuma k'a fɔ k'an presselen don an bɛ goudron fɛ o ye tiɲɛ ye ka an yɛrɛ di i k'a dɔn a ka taa nin cogo in na dɔgɔ ko fana ye fɛn ye fɛn min ni ani sababa ti bɛn a ko kuma na siraba in ka min ye camion minnu bɛ se ka tɛmɛ a kan min ye i k'a dɔn entre 500 et 1500 camions par jour a b'o bɔ dɛ siga t'a la dɛ i t'a dɔn ko camion bɛ tɛmɛ sira in kan fo su ka ko walahi Fadilike ba a ko kuma na sa min ye i k'a dɔn goudron min ye goudron kɔfɛ muso dɔ fana tun bɛ yen n'o ye madame Dramé Fanta Mayiga a segin b'a kan i k'a dɔn kɔngɔn bɔrɔ kan a bɛ ka kɔnɔli kɛ a fana kan ka n'a Bamakɔ a fana ka kulekan ye nin kelen de ye ko ka Asimi k'a wele ko ni maa min bɛ Asimi dɔn ko k'a fɔ a ye min ye i k'a dɔn tɔɔrɔ min b'olu kan Jalakɔrɔji n'a lamini a n'a nɔnka dugu bɛɛ lajɛlen bɛɛ b'a dɔn k'a ka na i k'a dɔn don n'a nataw la ka se ka na olu dɛmɛ walasa olu bɛ se ka lafiya cogo min n'o tɛ muso minnu marchera ka muso n'a ɲɔgɔnna caman fana tɛ olu ni maliyɛn y'a cɛ koyi an fana ye maliyɛnw den a tɔɔrɔ b'olu kan bi gɛlɛya b'olu kan bi nin bɛɛ bɛ mun ko fɔ a b'a yira k'a fɔ min ye i k'a dɔn don n'a nataw la ko ninnu kɔni a bɛ kɛ fɛn ye fɛn min ni ala sɔnn'a ma sira in nin na kɛ i k'a dɔn tasuma donni a kɔrɔ walasa a ko bɛ se ka nɔgɔya cogo Fasiri filɛ Den Keyita ale ka fasiri don la sirène o ka bidon bɔli n'o tɛ ndɔgɔ min ye i k'a dɔn entreprise sira bɛ entreprise min bolo corniche ba min filɛ nin ye bada la siraba ba min bɛ bɔ ba kɛrɛfɛ ka tɛmɛ ten i yɛrɛ y'o sira ye o olu de y'a dilan ayi non u ko u tɛ manamana baara kɛ dɛ olu tɛ manamana baara non wari ka di a banna wari min kan o ka di u k'u da bɔ a tɔ la a dilanni ye min o bɛ n'o ye mais ka wari fujugu k'a fori k'a puruti k'a di ten non n'o baara don baara si k'o kan dɛ a tɛ se ka kɛ o ayi ninnu tɛ u tɛ tulonkɛ dɛ entreprise ayi ne ye kibaruya min sɔrɔ laban in na
a ti tulonkɛ dɛ an bɛ sira in kɛlɛ kɛ de fo sira in ka sɔrɔ wa ni ala sɔnna ma sira in fana a bɛ sɔrɔ anw t'a kɛ tɔgɔ ɲini maa wɛrɛ kama dɛ a bɛ kɛ de parce que hadamadenw mago de b'a la a bɛ kɛ de parce que an ka hakɛ de don a bɛ nafa de don cogo di minisiriso yɛrɛ bɛ se k'i sigi ka sira in lajɛ minisiri fɛn fɛn mana na sira fɛn fɛn dara i bɛ k'a ka waati a sira bɛɛ progressera wa a bɛɛ banna fo nin sira in ko jalakɔrɔ sira in mais c'est grave wallahi kojuguba kojugu autorité tɛ se k'i jɔ jɔyɔrɔ ça veut dire que tiɲɛ t'a la a dun fɔra k'a wari bɔra dɛ ayiwa donc a filɛ nin ye sa dɛ don n'a nataw la taama bi ka boloda dɛ a bɛ boloda dɛ wa fɛn yɛrɛ la ni ala sɔnna ma anw bɛ ka débat dɔ boloda a ka ca ala fɛ sini ni a ko ɲɛnabɔra an b'a sinsin mɔgɔw ɲɛna sini ni ala sɔnna ma débat bɛ ka boloda sini k'a daminɛ 10 heures ka taa 11 heures 30 siga t'a la maa minnu bɛ nin sira ko in na jalakɔrɔjiya k'a daminɛ jeunesse commission président mairie min ye musolakaw transporteurs min bɛ se ka min bila ka na an bɛ solution ɲini o la o ka weleli kɛ min bɛ se k'a to débat in bɛ sigi sini k'a daminɛ 10 heures 11h30 inshallah sɔnna ma an b'a sigi siraba ko in kan hakilina ni miirina minnu bɛ yen an ka se k'o fɔ faamaw ye o bɛ kɛ o ka se k'a faamuya ni ala ka jɛ ye voilà siga foyi t'a la a bɛ kɛ ɲɛmaa an bɛ jɛ ka dugawu kɛ hali bi k'ala ka nin sababa bɛɛ kosɛbɛ arajo ye Nuru FM ye 94 tɔmi munumunu 5 kosɛbɛ wa an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ jalakɔrɔji koɲumani wɛrɛda la Ticɛw walayi nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 waati sira